Foli ni tanu be an bolo ka ɲɛsin Hɔrɔnya TV lajɛli kɛbaga bɛɛ lajɛlen ma. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn bi karima dɔmakalo tile 24 san 1443 kira kisi nɛma ba ye ale ka bangeni san jati la. O kelen bɛna bi karima Octobre kalo tile 31 san 2021 Nabila Isa ale ka bangeni san jati la. An bɛna minnu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna bakuruba fɔ la. Mawludu kɔni baaraw kun cɛra jamiyatu ikmadini jɛdon fɛ ni ka fara révolution ikmadini karamɔgɔ baga Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk u taara minnu baaraw ɲɛnamaya Sanmare Konate kɔnɔna Tomikɔrɔ bugukaw fɛ o de ye senfɛ mawludu yɛrɛ kabako kɛnɛ kan ni o ye duwawu kuncɛ kɛnɛ ye. Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali a ye wele kan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin jamiyatu ikmadini jɛdon ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hali bi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i cɛsiri cogoya min na san wɛrɛ mawludu nataw ni ka se ka o labɛn cogoya la i n'a fɔ a ka kan cogoya min na. O bɔlen kɔ Octobre kalo kɔni ye kalo kɛrɛnkɛrɛnnen ye an fɛ yan Mali kɔnɔna ka ɲɛsin dɛmɛɲɔgɔnya ani den kɛrɛfɛ kɛlɛli ma. O de ye hokumu kɔnɔna an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye Kolonɛli Asimi Goyita ye a ye denmisɛnninw bisimila minnu masaw tora kɛlɛdaga la ni jamana in kuma bɔli la. O de bɛna kɛ an ka kunnafoniyaw la kumabaw ye an mana minnu sɔrɔ ka fara u kan jamana kunnafoni wɛrɛw la ni ka fara diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan an bɛ olu kɔnɔ kuma ɲɛfɔ aw ɲɛna. Aw bisimila kokura aw ka bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan sɔɔni an bɛna minnu kɔnɔ kuma walawala aw ye. Révolution ikmadini tondo ni ka fara jamiyatu ikmadini karamɔgɔ baga Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk u ye mawludu kabako kɛnɛ n'o y'a duwawu kuncɛ kɛnɛ ye ka bɛɛ lajɛlen kuncɛ Sanmare Konate kɔnɔna Tomikɔrɔ bugukaw fɛ min senfɛ maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna minnu bɔra Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka na mawludu ɲɛnamaya Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali El Farouk fɛ. O de ye hokumu kɔnɔna jamiyatu ikmadini karamɔgɔba Seydina Cheikh Umaru Seydou Kulubali a ye weledan kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ka ɲɛsin jamiyatu ikmadini tɔndon ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka labɛnw sabati hali bi mawludu kura labɛn cogo ɲuman na ani cɛsiri ni jija a y'o ɲini révolution ikmadini jɛden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka farigu ka o kɔrɔfɔw lamɛn. Mura an bɛ kuma kundala surunya sa ɲani an ka wuli k'an jɔ an bɛ min fɔ ikmadini tɔndenw ye Bamakɔ n'a lamunu bɛɛ la gije kelen-kelen bɛɛ la jamana kelen-kelen bɛɛ la o de ye cɛsiri ni jija ye. Kuma donsow b'a fɔ kuma ta waati o tɛ wuludennin ladon kuma ye dɛ. E fɛ ka taa fɛlɛ kɛ ni wulu min ye e ka kungo t'an balaw dalen o kɛra o den ta kuma ye e fɛ o bɛ se ka fɛlɛ kɛ e ye wa la wuluden bɛ lamɔ de k'a kɛ doso ye a kɔrɔbalen kɔfɛ de i bɛ taa fɛlɛ la n'a ye o la mawludu in san o san a b'a labɛn an b'a kalama n'a ti labɛn kɛnɛ ti kɛ tan nka an bɛ min ɲini aw fɛ a ka bolo fa fara labɛn kan. Ni ko bɛ kɛ ka bonya tuma dɔ la fɛn dɔ bɛ yen o bɛ fitinin ɲɛ nka n'a bonyana o tɛ se o kɔrɔ dɛ. Wulibali don n y'a fɔ sisan aw ka baara cɛ mawludu ko dama ye san kɔnɔ se kɔni si ti bila nka a y'a to bolofa bɛ mawludu labɛnni kan dugu kelen-kelen bɛɛ jamana kelen-kelen bɛɛ quartier kelen-kelen bɛɛ sigida kelen-kelen bɛɛ organisation in kɔnɔna bolo kelen-kelen bɛɛ an bɛ min ɲini aw fɛ o de ye cɛsiri kura ye mawludu labɛnni na. Ala sɔnna mawludu 1443 2021 bi wula in na o baara bɛna datugu muru nka 2022 ta ani 1444 ta o baara o ka daminɛ bi wulada in. Kari ma faamu san nata mawludu n'o ye san wɛrɛ mawludu ye o préparation o baaraw o ka daminɛ wulada in na sisan terrain kɔnɔ a daminɛli dama tɛ dɛ a ka continuer fo ka taa bila san wɛrɛ ɲaŋumana ma labɛnw bi sen na n'o de kɛra an mago bi basigi min na an mago bi
yiriwa min na an mago bɛ jidi min na an mago bɛ lafiya min na an mago bɛ kɛcogo ɲuman min na o bɛ sabati nin baara in ka bon kojugu tile damadɔ labɛnni ma nin ka bon o ma dɛ fo k'a san labɛnni wa a kana kɛ a bɛ labɛn k'a bila ka dɔ k'a la k'a bila dɛ a ka daminɛ wuladen in na fo san wɛrɛ ɲaŋuma na baara kana jɔ bɛɛ fɛ sigida bɛɛ jamana bɛɛ dugu bɛɛ quartier bɛɛ bolo kelen-kelen bɛɛ n'o sabati cogo ɲuman ye o de la an b'a wasa i b'a fɔ an b'a fɛ cogo min na mana nin y'an ka jaga seere ye wuladen in na an bɛ min ɲɛsin tɔnden bɛɛ ma ani kanuɲɔgɔn bɛɛ mɔrɔ kanuɲɔgɔn bɛ layidu t'olu bolo nka tuma dɔ la olu bɛ min kɛ hali tɔnden caman t'a ɲɔgɔnna kɛ bilahi u cɛsirilen don sira bɛɛ kan kɛta bɛɛ la ni na nafolo la nin ko in sabatili la o la an b'a fɔ kanuɲɔgɔn gɛlɛn yɛrɛ u ye mawuludu labɛn la aw yɛrɛ k'a bila aw ka programme na k'a san labɛn depuis wula in na a ye san wɛrɛ ta labɛnni daminɛ a k'an ka ɲɛ cogo o cogo a k'an ka sabati cogo o cogo a y'o fɛɛrɛ tigɛ k'o dabali tigɛ k'o baaraw sigi sen kan o de b'a to an mago b'a la a ka kɛ cogo min na a bɛ sabati ten tari ma faamu mɔrɔ ka sabali ɲini a belebeleba bɛɛ fɛ ni jama farala ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ ka caya don o don baara b'a la dɛ jɛɲɔgɔnko ye koba de ye maaw bɛ yen bilahi k'o don dama ni ala ma fara e kan o ye ka ɲɛnamaya hɛrɛ bannen ye pewu f'i ka sasa e tɛ hɛrɛ sɔrɔ bilen k'a fɔ i n'a jɛra tɛ dɛ k'a dɔn dɔrɔn i ka hɛrɛ banna jango o ka kɛ e jɛɲɔgɔn ye moro o kɔni ni cɛsiri belebeleba tɛ baara b'i bolo dɛ wulibali don mɛ hali ni setanɛ ɲɛnɛma yera aw ka jama in na a y'a minɛ ni sabali ye sabali bɛ se gɛlɛman bɛɛ kɔrɔ wa sabali bɛ se juguman bɛɛ kɔrɔ wa ko mana gɛlɛya cogo o cogo sabali tɛ dɛsɛ an bɛ sabali ɲini aw fɛ aw dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sabali ɲini aw fɛ maa mana ye aw cɛ la min ka ŋaniya ti ɲuman ye a ka ŋaniya ti dilanni ye a y'aw jija a ka sabali a kɔrɔ a bɛ min ɲini a kan'o sɔrɔ. ni tun ye Sadi Mamadu Konate kɔnɔna ye Tomikɔrɔ bugukaw fɛ yen Jamiyatu Ikimadini karamɔgɔba a ye weledan kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛ ka ɲɛsin révolution Ikimadini tɔndenw ma hali bi an bɛ dugawu de kɛ mawudu caman a bɛ masaramani bolo ala ka o don ne ni aw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la kira Muhamadu yɛrɛ bonya kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ ɔlɔdinya k'a fɔ ɲinɛ y'a san 61 ye Alimaɲi ni Mali jamana u bɛ baara ɲɔgɔnya okumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ k'a bɛ Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya kɔni taara fo ka na se sisan ma Alimaɲi ni Mali jamana olu bɛ baaraw la o de ye hukumu kɔnɔna na Alimaɲi ka minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don o ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma o secrétaire général an ka colonel Asimi Goita n'o ye an ka camancɛ fanga jamana kuntigi ye ale kɔni o bisimila anw fɛ yan kuluba hali bi ka se ka kuma cogoya min na ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ u ka baara ɲɔgɔnya u bɛ se ka sabati cogoya min na Basedu Kulubali ale bɛ o tɔ ɲɛdɔn. San 61 Mali ni Alimaɲi jamana bi baara ɲɔgɔnya la ɲɔgɔn fɛ o kɔrɔ b'a jira kabini Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta jamana fɔlɔ minnu ni olu ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya lakodɔn Alimaɲi jamana bi o la wa k'a daminɛ o waati fo ka na se sisan ma sanga ani waati dɔ de bɛ fara baara ɲɔgɔnya ninnu kan fɛn t'i bɔ a la Alimaɲi jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ kow ɲɛnabɔli ma ni an ko a ma ko affaire étrangère nanzarakan na o ko ɲɛnabɔla ni o ye secrétaire général Miguel Berger ye an ka farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye o bisimila Kuluba faamaso la u ka sigi ka kuma jamana fila in baara ɲɔgɔnyaw kan ani ka fɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnlenw sigi hali sisan sen kan munna baara ɲɔgɔnya bɛ se ka yakubaya tuma min na ni Alimaɲi ko ɲɛnabɔla in yɛrɛ ɲininkala kunnafonidilaw fɛ a ko san 61 Mali ni Alimaɲi jamana bi baara ɲɔgɔnyaw na a baara ɲɔgɔnya ma gɔlɔ hali tile kelen ko o de y'a to ale nana farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita fɛ hali sisan munna dɔ ka se ka fara o kan wa olu ka baara ɲɔgɔnyaw ɲɛsinnen tɛ yɔrɔ kelen ma u bi Mali yɛrɛ yiriwali nɔfɛ ani fo ka taa se u bɛ se ka Mali yɛrɛ dɛmɛ cogo min na lakana ko ta fanfɛla fana na ale ni farancɛla fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita kɛlen ka ɲɔgɔn ye ale y'a dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ lakana ko o ye farancɛla fanga jamana ɲɛmaaw haminakoba ye wa fɛn min ye sigi ka fɔ minnu ni olu bɛna na kɛ malidenw ni yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'an ko a ma assise nationale ni o bɛna kɛ sababu ye Mali ko caman bɛna jalatigɛ o kɛnɛ kan k'u ka kɔrɔfɔ dɔw fana bolila o bolofilajɛw fɛ ko fɛn min ye ale fana nisɔndiya hali sisan a baara tɔ fana na ni o ye sigi ka fɔ baara in ye o de ye u kɛmɛ ka bɛɛ de wele a kɛnɛ kan hali fɛn
min ye faraɲɔgɔnkan kuluw ye kɔkannaw na CEDEAO ka taa se Union européenne ani nanzarara faraɲɔgɔnkan jɛkulubaw ko olu bɛɛ lajɛlen welelen don a kɛnɛ in kan wa ni Ala sɔnna ma o n'a ta bɛɛ Alimaɲi jamana kɔni tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnya la olu na to Mali jugɔrɔma dondoli la sanga a n'a ka waati a ka kɔrɔfɔ la hali sisan a ko kɛlɛcɛ minnu bɛ ni o ye MINUSMA ye ko Alimaɲi kan minnu b'a la a bɛ taa maa 1300 la k'olu yɛrɛ ka jalatigiba dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye général ye munna hali sisan ka se ka kalan kankuruyali kɛ an ka kɛlɛkɛcɛw kunna wa ko ale sigila kan ko kura faranjala fanga jamana ɲɛmaa colonel Asimi Goita ye k'a fɔ ko Mali ni Alimaɲi ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnyaw kɔni dabila cogo tɛ a la a na to bada lahalayaw mana kɛ cogo o cogo. O bɔlen kɔ an bɛ to an ka jamana ka kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ ɔlɔdiya k'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ani Algérie bɛnkan sɛbɛn sabatili kama ni o ye colonel major Ismail Wage ye ale kɔni ye taama kɛ ka taa Gawo marabolo kɔnɔna na hali sisan ka se ka sigi ka fɔ kɛ cogoya min na o bɛ se ka sabati cogoya min na malidenw dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya ani don da kelen fɛ ni bɔ da kelen fɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na ba Maliba in kɔnɔna na ka se ka faamu sɔrɔ nin kuma kan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Gawo marabolo kɔnɔna na lakanabaliya ɲɔ ɲɛlen don kosɛbɛ sanga ani waati bamanjikulu dɔw bi kari ɲɔgɔn na wali kelen siya dɔw bi kari ɲɔgɔn na fo ka taa se o ni a ɲɔgɔnna fɔɲɔgɔnkɔ cɛman ma n'o bi wolo ni maa dɔw bɔnɛni u ni na ani ka kasara ladon u kunna o de y'a to minisiri min ni o bi malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ani Algérie bɛnkan sɛbɛn sabatili kunna ni o ye colonel major Ismail Wage ale ye senobila kɛ ka taa Gawo marabolo kɔnɔ munna ka se ka taa kumaɲɔgɔnya juru banba u ni ɲɔgɔn cɛ sigi ka fɔ ka sabati bɛn ni kelenya ni don da kelen fɛ ni bɔ da kelen fɛ ka na colonel major Ismail Wage yɛrɛ k'a fɔ la a ko ci telemani de y'a to ale sera Gawo ka se ka taa kuma ni kabilaw ani faraɲɔgɔnkan kuluw ye sanga ani waati olu minnu bi fɔ ɲɔgɔn kɔ ni o bi wolo ni kɔlɔlɔ caman ye ka dɔw bɔnɛ u ni na ani ka dɔw bolofɛn tiɲɛ minisiri ka ɲɔgɔn ye o kɔnɔna na ani kulu caman ye ɲɔgɔn ye Gawo yɛrɛ denmisɛnninakaw la fo ka taa se faraɲɔgɔnkan kulu maaba caman ma minisiri ka fɔla o ɲɔgɔnye in kɔfɛ ko ale ka jateminɛw na ni maa ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ ka faso ka dɛmɛ de makɔnɔ ani u dalen don a la k'a fɔ maa min de bɛ se ka lakana badabada sabati nin yɔrɔ in na ko o ye faso dɔrɔn de ni o ye gouvernement ye wa ko ale ka jateminɛw na ni ye nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen ta ka lajɛ faraɲɔgɔnkan kulu la ko u bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko u bɛna u ka dɛmɛ ɲɛsin gouvernement ma lakana ka se ka sabati sabu u yɛrɛ ye jɔncɛna kɛ k'a fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bilali ɲɔgɔn na ko o ti bɛn sɔrɔ ka hakilila jigi hali sisan ni lajɛrɛ kɛsoba in kɔnɔna na minisiri colonel major Ismail Wage a ye ladilikanw di faraɲɔgɔnkan kulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma min ni o bi kɛ sababu ye bɛn ni kelenya ni don da kelen fɛ ni bɔ da kelen fɛ ka na minisiri ka kumaw na a ko faso wɛrɛ ti an bolo ni Mali tɛ wa waati sera an ka baaraw de kɛ min ni o bi an yɛrɛ dama surunya ɲɔgɔn na ka tɛmɛ baaraw kan minnu b'an cɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa ko an bɛɛ lajɛlen ka hami ni faraɲɔgɔnkan ye ka jɛ ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o de nafa ka bon an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka an yɛrɛ kun de jɔ ani an ka kabilaw ko nafa foyi ti o la wa ko kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sebaya tɛ maa si bolo sabu a mana kɛ cogo o cogo dɔ banana e min fan fɛ o wali kelen dɔ fagala e min yɛrɛ fan fɛ o ko a bɛɛ de bɔnɛlen don wa ale b'a ɲini bɛɛ fɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'an bolow fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnamaya duman kɛ ɲɔgɔn fɛ o ka fisa k'a fɔ ko an ka yɛrɛ dama kɛlɛw don ani ɲɔgɔn cɛ ani kabila kɛlɛw o min dama n'an si la ka hakilila jigin ni taama in senfɛ minisiri colonel Ismail Wage sani a ka nin lajɛrɛ in kɛnɛ sigi a taara ɲɛ jɔ kɛlɛcɛw la ka a ka kelenya jira olu la ka sɔrɔ ka don Gawo ale yɛrɛ mara kafo ɲɛmaw kan laadala marabaw la ka dugawu ɲini u fɛ jamana ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka bɛn ni kelenya sabati an faso Maliba kɔnɔna na kira bonya kama sɔli ala rasuli i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na Octobre kalo ye dɛmɛɲɔgɔnya ani dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli kalo ye an fɛ yan Mali kɔnɔna na o de ye hukumu kɔnɔna na ɲinata in kɔni taara ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu mansaw tora kɛlɛ daga la jamana kumabɔli kama min bɛ ti jɔ denmisɛnnin 400 ɲɔgɔnna bonyanko la an ka jamana kuntigi colonel Asimi Goita ale kɔni ye u bisimila a yɛrɛ fɛ kuluba hali bi ka se ka denmisɛnnin ninnu lamɛn u ka haminako ye minnu ye ka se ka olu ta i n'a fɔ a ka kan cogoya min na jamana bɛna jɔ ni denmisɛnnin ninnu ka lahalaya bɛɛ lajɛlen ye ka se ka faamu sɔrɔ nin kuma kan na Basidu Kulubali an ka ale ka ɲɛfɔliw lamɛn
Octobre kalo taleno anga jamana kono ka ke demeɲɔgɔnya ani dengrɛvɛ kɛlɛli kalo ye. Ɲinɛnta baaraw datuguna ni nin waliya belebele sigili ye sen kan kuluba faamaso la min kuntigiya tun bɛ Faranjala fanga jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita yɛrɛ bolo. O bi tali kɛ denmisɛn minnu ni olu bangebaw bina faso kumabɔliyɔrɔ la ni o ye kɛlɛkɛcɛw ye a suguya bɛɛ lajɛlen ka se ka janto olu denw na k'u tɔbɔtɔ ka jamana ka hinɛ ɲɛ jɔ u la. A bi taa denmisɛnnin 400 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la minnu farala jamakuluw kan faso bena jɔ ni minnu ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ye u ka kɛnɛya ko u ka musaka ko fo ka taa se u ka ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Wa Octobre kalo tile 30 de bena na ta laadala sisan ka kɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen min bena ɲɛsin denmisɛnnin falatɔw dɛmɛli ma minnu bangebaw bina faso kumabɔli la. Ni kɛnɛ in daminɛna ni tasi bila dɔnkiliw ye ani ka taa se bamanankan kologiriw kalali ma minnu bɛ miiri ni tasi kɛ. Ni denmisɛnnin minnu filɛ nin ye ɲinɛ kimɛli baaraw la ni o ye bage ani dɛfu ye a jirala k'a fɔ ko u y'u fasa fili kosɛbɛ kosɛbɛ. Kɛmɛ sara la u ye 70 sɔrɔ minnu ye kimɛliw sɔrɔ. O yɛrɛ bɛɛ kɛra nisɔndiya ko ye u yɛrɛw bolo u ye jamana ɲɛmaaw fo k'u barikada u kɛlen la ka janto kosɛbɛ olu ka kalankow la. Kɛnɛ in kan jamana ko ɲɛnabɔla caman tun bɛ yen i n'a fɔ an ka minisiri min ni o ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ani bunahadamadenya sabati ko ɲuman kama ni o ye Jeminatu Sangare ye. Ale ye kɔrɔfɔw ta a ko ni baara belebele in sigili sen kan a bi don dɛmɛɲɔgɔnya wale ka ɲɛsin denmisɛnnin yatimɛ ni falatɔw ma minnu ni u bangebaw ye u yɛrɛ di faso in kumabɔli kama faso yɛrɛ ye baara min ɲini u fɛ walikelen k'u bila baara min na. Wa ko faso fana ka nin baara in kɛ u ye o fana b'a jira k'a fɔ ko faso jan bɛ u la sanga ani waati ani a bi bɛɛ lajɛlen lafasa maa minnu ni olu bi faso baara la k'a jira k'a fɔ n'i taara faso jan b'i kɔ la. Ale ka kɔrɔfɔw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen sa Faranjala fanga jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita yɛrɛ ka sɔrɔ ka u ka lajɛlifɛnw dili daminɛ u ma n'o ye u ka kɛnɛya yɛrɛ sabatili gafew ye ni o ye carnet de santé ka taa se bugunatigɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ma n'an ko a ma carte bancaire n'o bi kɛ sababu ye ka wari labɔ an ka waribonw kɔnɔna na. Ŋaniya min talen don ni denmisɛnnin kofɔlen ninnu ye o de ye kalo saba o kalo saba 20,000 o na bila u ka wagane kɔnɔna na waribonw kɔnɔ ka fara waliya kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan faso ka kan ka jɔ ni minnu fana ye u ye. O kɛlen u yɛrɛw ye bonyamasegin foli ani waliɲumandɔ foli kɛ ka ɲɛsin Faranjala fanga jamana kuntigi kolonɛl Asimi Goyita ma ani u tilala ka laɲini wɛrɛw kɛ ko kura Faranjala fanga jamana kuntigi kolonɛl Asimi Goyita fɛ k'a fɔ ko olu tɔgɔla cakɛda min bɛ yen n'o cakɛda in ka baara ɲɛsinnen don olu ka kow ɲɛnabɔli ma ko bolimafɛnw ka ɲini ka di o cakɛda ninnu ma u ka baara in sabatili kama. K'aw hakilila jigi k'a fɔ ni mɔgɔ 400 min filɛ nin ye nin bɛna fara mɔgɔ 500 ani dɔɔni wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen ka koɲɛw talen don jamana yɛrɛ fɛ k'u ka cakɛda sigi u yɛrɛ dan ma min bɛna jantu la kosɛbɛ. Wa denmisɛnnin ninnu si b'a daminɛ san 10 la fo ka taa bila san 18 na. Faranjala fanga jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita yɛrɛ kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a ko kɛlɛ kɛnɛ kan latigɛ ti maa si bolo k'a fɔ ko karisa de bɛna sa fo n'a bɔra ala yɛrɛ de yɔrɔ. Wa o de y'a to gouvernement ye ŋaniya siri k'a fɔ denmisɛnnin minnu ni olu masaw bina kɛlɛ kɛnɛ kan ni u y'u nin di faso danbe kɔlɔsili kama ko faso na jɔ ni o denmisɛnnin ninnu ye sa k'a daminɛ u bangedon na sa fo ka taa se san 18 ma. A ko k'u hakilila tigɛ ɲinɛ tɛna k'u kɔ cogoya si la wa faso bina a seko damajira kɛ u ye wa ale b'u fo k'u tando k'u barikada u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye jɔyɔrɔ min fa u ka kalanyɔrɔw la ni o ye kimɛliw sɔrɔli ye ani u ka wulikajɔ ani u ka cɛsiriw kalan nasira fɛ. Faranjala fanga jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita ka kɔrɔfɔw la a ko u ye laɲini minnu kɛ ko a bɛɛ mɛnna ko minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan ka taa se kɛnɛya ni bunahadamadenya sabati ko ɲuman minisiri Jeminatu Sangare kan k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛna sabati u ye. Ni kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔ ka kunjɛ ni u sɛnsɛli ye ka bɔ lajɛrɛkɛ so kɔnɔ Faranjala fanga jamana ɲɛma kolonɛl Asimi Goyita yɛrɛ fɛ ka na ni u ye ka jata k'a ka ŋaniya ɲuman jira u la. O de fana b'a to an bɛ taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka ja minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi karima Octobre kalo tile 31 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. cogo min ka se ka basigi sabati u ka jamana ani Belarusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ polo in wasadenw kɔni kelen filɛ nin ye ka sariya dɔ kɔni vote sariya min bɛ a yamaruya di gouvernement ma k'a fɔ u ka kogo dɔ kɔni jɔ u ka jamana kɔrɔnyanfan ani Belarusi jamana olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ nin kogo in yɛrɛ jɔli kɔni kun tɛ dɔgɛrɛ ye dɛ tungaranke minnu bi don jamanaw kɔnɔna la duguma sira fɛ o baara bi se jɔ cogoya min kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ nin kogo in jɔli musa
ka a bɛ taa se euro wari miliyɔn 350 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma wa janya bɛ taa jɔ kilomɛtiri 100 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko kɔni na. Polen jamana ɲɛma S'adresse Duda ale kɔni tun ye lasɛ kɛ k'a fɔ ni wasadenw ye u ka yamaruya di o yɔrɔnin bɛɛ ale fana kɔni bɛ sira di jɔnɛ nin koko kofɔlen bi se jɔ cogoya min kɔni na wa soldati caman olu kɔni wulilen do ni waati n'a ka jɔ u sen kan nin yɔrɔ kofɔlen na cogo min ka se ka baara ninnu lakana i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min kɔni na nin waati in na tungaranke duguma sira taabaw olu caman kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na minnu ni u bɛɛ lajɛlen kɔni bi fɛ ka don nazarala jɛkuluba Union Européenne kɔni kɔnɔna la. Nazarala jɛkuluba Union Européenne jamanaw kɛn bɛ ka Alexandre Lukashenko kɔni jalaki kosɛbɛ ale min ye Belarusi jamana ɲɛmaa ye a b'a la ka maaw la don a ka jamana kɔnɔna la cogo min ka di a ye o cogo kelen fana kɔni don ka sababu kɛ ni ɲangi minnu dalen don a kan Union Européenne maaw kɔni fɛ a fɛnɛ bɛ ka maa kofɔlen ninnu kɔni nabɔ o cogoya kelen in fana kɔni na k'u la don Lituanie, Lettonie walima Pologne kɔni kɔnɔna la nin waati in kɔni na diɲɛ seleke naani tɔnbaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen nisɔngoyalen don Belarusi jamana kɔrɔ. An bɛ taa Venezuela jamana kɔnɔna la marabolo kalafili ani yɛrɛ marakafo kalafili an ko structure régional et municipal o baaraw ka ɲi kala tɛmɛ Venezuela kaw fɛ yen novembre kalo tile 21 nka sani o cɛ sa yɛrɛ mankutu baaraw olu kɔni daminɛra nin waati in na Venezuela fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ wa nazarala jɛkuluba Union Européenne ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw olu fana kɔni bi a kɛnɛ kan nin fɛnɛ ye o gale ye san 15 laban ninnu kɔni tɛmɛnen na o ko in kɔni kɛra taarɛ ye maa min bɛ nazarala jɛkuluba Union Européenne ka cidenw ka ɲɛmaaya la bi o ye Portugal jamanaden ye muso do a tɔgɔ Isabel Santos ni maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ u kunbɛra ni bonya ani karama ye wa u bɛna taa u sigi fɛn min ye Venezuela jamana 23 o kɔni kɔnɔna la jamana 24 cɛ la o novembre kalo tile 18 nata sa i b'a ye k'a fɔ ciden gɛrɛw kɔni bina na maa 34 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko pour ka se ka na baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni jate minɛ olu ka baara ti dɔgɛrɛ ye dɛ yɛrɛmankutu baara minnu bena kɛ sisan u bena jateminɛli boloda labɛnw votew jaabiw u bena nin bɛɛ lajɛlen jate minɛ nga ni mankanko ko a bi bɔ kalafili koɲɛw la olu kɔni bi u da kɛ u bonbon ye u ti kuma nga ni kalafili baaraw bana pewu u fɛnɛ bi gafe dɔ kɔni kɛ ka yira diɲɛmaa la Venezuela ale ka ko kunkanko kibaruyaw la maa min ni ale yɛrɛ ka baara ɲɛsin bɛ kalafili koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma olu ka maa ɲɛma Octobre kalo daminɛ in kɔni na i b'a ye k'a fɔ a ye yafa deli kɔni kɛ ka ɲɛsin Joseph Borrell ma ale min ye nazarala jɛkuluba Union Européenne ka ciden ye nazarala jɛkuluba Union Européenne ni jamana gɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka maaw hakili lajigin maa min bɛ kalafili kulu ɲɛmaaya la bi a tɔgɔ Pedro Calzadilla Chavez nin cɛ kofɔlen min kɔni filɛ nin ye a ye minisiriya kɛ k'a kɔrɔ Venezuela jamana kɔnɔna la san 1999 ka taa bila san 2013 waatiw la. Sudan jamana kɔnɔna la nisɔngoya taama kɔni ɲɔ ɲɛlen don nin waati in na maa minnu ko u bɛ fɛ bɛɛjɛ fanga ka sabati jamana kɔnɔna la olu kɔni tun ye wele bila maaw ma samedi Octobre kalo tile 30 san 2021 kɔni na wa maaw bɔra maaw ye wele jaabi ka kɛɲɛ ni nisɔngoya taama kofɔlen kɔni ye baɲumankɛtɔn Amnesty International maaw olu kɔni ye jaseere da finitigiw ye k'a fɔ u bɛna kɛwale fɛn fɛn ta ka ni maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ kow b'a la ka lajɛ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ États-Unis jamana olu min fana y'u ka dɛmɛ fanba tigɛ nin waati in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin don in kɔni bɛna kɛ don ye cogo min ka se ka finitigiw ŋaniya ka se ka o kɔni dɔn juma tɛmɛnen nisɔngoya taamakɛlaw kɔni tun ye sira fan bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ ka gabakurun kɔni da siraw sanfɛla kɔni na Sudan ale faaba Khartoum kɔni kɔnɔna la o cogo kelen fana kɔni don u tun b'a la ka pinɛ kɔni jeni fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ o bɛ
ka kɛ waati la waati min ni finitigiw ka mobiliw kɔni bala ka laraweliw kɔni kɛ fan caman kɔni fɛ. Sudan maa min kɛra sababu ye ka fanga jaso General Abdel Fattah al-Burhan ale min ye fanga yɛrɛ ta dɔgɔkun daminɛ in kɔni na a ye lase kɛ k'a fɔ don nataw la joonɛ minisiri ɲɛma kura o kɔni bɛna sigi sen kan. Ale ka baara kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsin ka gouvernement dɔ fana kɔni sigi sen kan min ni finitigiw bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo juillet kalo san 2023 ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini nin nisɔngoya taama in daminɛra tɛnɛn octobre kalo tile 25 fo an bi waati min na iko bi maa 9 olu de fagara maa 170 olu kɔni banalen don nin waati in na ka kɛɲɛ kɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw olu ka jate da ye. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka taa Maroc ale jamana kɔnɔna la nin waati in na. Maroc minisiri min ɲɛsin bɛ Maroc jamana ni jamana gɛrɛw cɛ taama ma ministre des affaires étrangères Nasser Bourita ale kɔni ye a ka jamana fo nin waati in na. O cogo kelen fana kɔni do a ye conseil de sécurité de l'ONU maaw kɔni fo u kɛlen na ka wele bila Maroc jamana ma k'a fɔ u kana u ka sigi ka kuma Sahara occidental kunkan ko kibaruyaw la ka maaw hakili lajigi. Organisation des Nations Unies maaw olu kɔni bɛ fɛ nin waati in na ka sigi ka fɔ ba baaraw ka olu kɔni sigi sen kan Algérie jamana Polisario maaw ani Maroc jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogo min basigi bi se sabati ni yɔrɔ kofɔlen kɔni na. O cogo kelen fana kɔni do u y'a yira k'a fɔ olu labɛnnen do cogo min ka se ka nin baara in kɔni sigi sen kan. O cogo kelen fana kɔni do Algérie jamana min bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Front Polisario maaw kɔni ma olu kɔni kɛn bɛ k'u ni Maroc jamana ka baara bɛɛ lajɛlen jɔ nin waati in na kabini uti kalo waatiw a bi olu kɔni kofɔ wa u y'a yira k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ u bɛ sigi tabali kelen na ɲɛgwɛn k'a fɔ u bɛ kuma ɲɔgɔnya kɛ Algérie jamana kɔni ko olu tɛna sɔn o kɔni ma fiyewu ka maaw hakili lajigi u ni sigi k'a fɔ cɛ o kɔni ye kabini san 2019 ale daminɛ waatiw olu kɔni ye ka maaw hakili lajigi k'a fɔ tɔn min bɛ yen n'an k'a tɔn ma ko la mission de maintien de la paix de l'ONU ni a sigilen don nin yɔrɔ kofɔlen kɔni na a sigira sen kan san 1991 waati wa conseil de sécurité de l'ONU maaw olu de ye a sigi kun foyi kɔni tɛ a la cogo min ka sigi ka fɔ baw ka olu bolo da nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. An bi nɔnkɔn kari kɛ ka don Sudan jamana kɔnɔna la hali bi o fana bi kɛ sababu ye ka nin kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛ. An bi waati min na iko bi coalition belebele min bɛ yen ni o ye fara ɲɔgɔn kan tɔnba ye olu ka kuma lasela ale kɔni ye kuma ta k'a bi k'a fɔ États-Unis jamana kɛlen k'u ka dɛmɛ tigɛ Sudan jamana la o kɛra ko ye ko min ni o kɔni ma ɲa ka maaw hakili lajigi. États-Unis jamana ka dɛmɛ kɔni tun bɛ Sudan jamana ye min tun bɛ taa se wari miliyɔn 700 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma waati la tɛmɛ fanga kuru kara o kɔni kɔnɔna la nga ka kɛɲɛ kɛ ni fanga jaso in ye Sudan jamana kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ General al-Burhan yɛrɛ y'a yira k'a fɔ fanga jaso tɛ maaw kɔni kamana gannen don nin waati in na sabu États-Unis jamana ye o dɛmɛ kofɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ. An bi waati min na iko bi wa maa kofɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ États-Unis jamana man tɛ fiyewu ka ɲangi foyi kɔni ta k'a bi Sudan jamana kan walela wale min ni o kɔni kɛra kabini Umar el-Bashir ka fanga waatiw olu kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ kabini alamusa tɛmɛnen Sudan kɛlɛkɛcɛw kɔni bala ka siraw dayɛlɛ ani ka pɔnw dayɛlɛ olu minnu tun da sualen don nisɔngoya taamakɛlaw olu kɔni fɛ sugu fo ka taa se baarakɛda bon dɔw kɔni ma olu da fana bila ka yɛlɛ nin waati in na Khartoum Sudan ale faba kɔnɔna la maaw bi ka bɔ ka t'u ka pɛtɛ ani u ka jagomisɛnninw kɔni kɛ nka Khartoum kɔnɔna la an bi waati min na iko bi basigi ani lakana o kɔni bala ka ɲini buna adamadenw kɔni fɛ kosɛbɛ kabini fanga jaso kɔni kɛra tɛnɛn tɛmɛnen maa 9 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu bɔnɛra u ni na maa 170 olu kɔni ye maaw ye maa minnu banara ka kɛɲɛ kɛ ni kunnafoni dilaw ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw ka jate. An balima hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne de bɛ dansigi kɛ bi an ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali Ala ka
ka maliban kulusuma kamadon dakile fe ninga ubo dakile fe be ani kiliya ani basigi ni koto nyongota ni nyongola me halaka o sabati maliban konnana alaka lakana sabati malifanta ani nani bela jelina alako kanya ka ala bunya kama kira bunya kama an karamogo la horoma kama soli ala rasuli o bolen ko ambe do ke an yere karamogo bay no e sidina shagmaru sedu kulubali el faruye shija ani kene ya labango nyuma hobe masara mani bolo ala ko di anaka dema ya bela jele mahalaka mogo bwala me bina jorota dine labarali okumu konnana halibi ambe olodnya ka fo kuna funu kuncho kumala tv horonya mawdu jaw chama be ambolo amna munu wira awla watna taw konnana odo fana be dansigi ke bi anwa bamanaka kuna funina ka be bi kalma do makalo kle muwa ani nani sa bakelen ke menani ani binani saba kila kishin nema bay aleka bangeni sanjatila o kelen bena bi kalma autobukalo kle bi saba ani kele sa ba fla muwa ani kele nabila isa aleka bangeni sanjatila au ka be jen wati wore ni masara manika je